ayiwa cam munumunu kumaw bɛ sen na ko u bɛna parti politique si la tuguni mɔgɔw b'i poron olu kan mun na gɛlɛya wɛrɛ b'an da la min ka jugu ni nin bɛɛ ye jamana taabolo man ɲi jamana taabolo man ɲi taamasiyɛn de ka ca jamana lakana tɔ ka jɛ jamana fan bɛɛ mamatiw bɛ fan bɛɛ zonw bɛ fan bɛɛ bɛnkanikɛlaw bɛ sirabadaw la fan bɛɛ dun ka fa sabatilen tɛ kuran tɛ yen min b'a to adamadenw bɛ se ka u cɛsiri u ka baara la ka sɔrɔ sɔrɔ Sɛki Umaru Sisoko ye baara jɔnjɔn kelen min bɛnna o ye jago ye Manton, Finzan, Gimba, la jeunesse, Batou, Rabta Bamako, Seko Boare ni y'an bɛ n'o yɛrɛ ye sisan Mali fantanni bɛɛ nka n ye politiki mɔgɔ ye ayiwa n tɛ siran k'a fɔ fana n ye politiki mɔgɔ ye ayiwa n jɛlen don n tɛ siran k'o fana fɔ politiki mɔgɔ jɛlenw bɛ yen politiki mɔgɔ nɔgɔlenw bɛ yen jɛlenya ni nɔgɔlenya a bɛ fɛn bɛɛ ayiwa an sigilen bɛ Bamakɔ yan MK ɲɛmɔgɔya ne tun y'o ye fo kunasini MK min ye kɛlɛ lawuli k'a fɔ ko IBK ka taa fanga jugu ka ban ni tɔw nana fara an kan CEMAS b'o la ni Diko tun b'o ɲɛmɔgɔya la ani FSD nana fara an kan ni Sogɛl tun b'o ɲɛmɔgɔya la ni bulon kelen nin kɔnɔ ni an k'an ja ta u nana anw sɛgɛrɛ yan k'a fɔ ko an ye kumakan min fɔ mɛ kalo tile 14 san 2020 k'u sɔnna an ye u sɔnna an ye u b'a ɲini ka fara an kan maaw b'a fɔ k'u hakili bɛ bɔ o kɔ a tɔ kɔni u b'o kalama nka nin kɛlɛ ni ɲɛmɔgɔya nin kɛlɛ ni hakili bɔ min kɛra ka fanga jugu ni kɛlɛ a labɛnna yan de a daminɛna yan de anw de y'a kumakan fili